Sherifula filɛbaw an bi aw fo ka waliɲuman dɔn an filɛbaw an kanubaw an minnu bɛ kabi yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔkan karamɔgɔ Fane an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di an filɛbaw n'an kanubaw ma ani sanga n'a waati minnu bɛ courage don an n'an ka baara in na tiɲɛna an b'u fo dantɛ foli min na foli kɔfɛ ka dugawu kɛ an ka sɔmu ɲuman in an n'an ɲɛ jɔyɔrɔ an ka cɛkɔrɔba ɲuman a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara cɛkɔrɔba ɲuman an b'a fo ka waliɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya lamɔko ɲuman Ala k'o di an n'a ma n'a ka denbaya bɛɛ karamɔgɔ bi le 7 avril 2026 an bi hôtesse ka boutique belebelebaden kɔnɔ min filɛ immeuble Nimagala dugu ma Coyi an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sugu diya an bi waati gɛlɛn min na an y'a fɔ aw ye k'a daminɛ panneau a kumaba fara fitinin ka marqué hôtesse batterie façon bɛɛ lajɛlen a lucium lama a 30 caviar 35 caviar fo ka taa se a 15 caviar ni a 10 caviar ninnu fo ka se dugu ma ani batterie qualité bɛɛ nin bɛɛ ɲuman bɛ sɔrɔ hôtesse ka boutique la yan lampadaires bɛ yan minnu bɛ minɛ tɛgɛ la minnu bɛ mɛnɛ u yɛrɛ ma su ma ko dugu ma jɛ u bɛ sa u yɛrɛ ma i bɛ minnu minɛ bolo la ni a qualité bɛɛ bɛ yan fo ka taa se an ka ampoule chargeable ma ampoule chargeable minnu ni bɛɛ lajɛlen b'u dɔn an bɛ don min na ko bi ni courant tigɛra u mɛnɛnen bɛ to yen u yeelen ka bon si ka ca marque hôtesse ka taa se o n'a ɲɔgɔnna humidificateur bɛ yan chargeable courant batterie minnu bɛ suma i b'a la kale ko glace b'i fari la ventilateur lama a humidificateur lama bɛɛ bɛ yan tuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka n'u ka sugu diya Ala ka garisɛgɛ ɲuman di an'u ma karamɔgɔ Fane n'Ala sɔnna ma sɔɔni an bɛ ta bila Forobamugu la n'a kɛra min ye filɛbaw kanubaw aw bɛna bɔ baara in kalama inshallah an ka tɛmɛ ni baara inshallah merci beaucoup n kɔrɔkɛ e ni ce an b'a ni ce ɲɛ dɔ baasi foyi t'i la kɔni bon nin waati in alhamdulillah an bɛ Ala fo ayiwa jala n ye n bɛ ɲininka douane don n'i gɛnna fɛn min bɛ n bolo i b'a sidɔn nin ne ye hôtesse ka ampoule chargeable kura bɔlen an bɛ don min na i ko bi hôtesse kɔni marque ɲuman don a banna bɛɛ mago bɛ nin na chargeable don n bɛna d'i ma n'i gɛnna ka di ye kojugu nin ye cɛ dɔ de ye a miniji de ka ca n'a koliji ye ni cɛ in a miniji ka ca n'a koliji ye o cɛ jumɛn ye ne cɛ dɔ de a miniji ka ca n'a koliji ye kosɛbɛ an n'o kɛ ɲamɛ ɲamɛ tɛ merci beaucoup n kɔrɔkɛ e ni ce an ba ni ce n ɲɛ dɔn basi kɔni t'i la tɔɔrɔ tɛ a la a jala n ye douane b'i ɲininka n'i gɛnna n b'a fɛ ka hôtesse ka ampoule chargeable kurabɔlen d'i ma courant ma tigɛ min mɛnɛnen bɛ to yen yeelen ka bon a si ka ca n bɛn'o de d'i ma n'i gɛnna ok n y'a fɔ n ko cɛ dɔ don a miniji ka ca n'a koliji ye o cɛ jumɛn ye o ye moto ye moto ye moto wa ayi o tɛ min bɛ kɛ ka moto ko n'o kɛra a kɔnɔ a tɛ taa bilen o n kɔrɔ kan bɛɛ n kɔrɔkɛ e ni ce n b'a ni ce baasi t'i la baasi foyi tɛ n bɛ ɲininka douane don n'i gɛnna n b'a fɛ ka hôtesse ka ampoule chargeable kurabɔlen n bɛn'o de d'i ma n'i gɛnna i bɛ taa n'a ye awɔ o bɛ diya n ye kojugu o ka di kosɛbɛ kojugu ayiwa ɲininkali min b'an bolo min kɛn bɛ k'an kamana gan an ko nin ye cɛ dɔ ye a miniji ka ca n'a koliji o cɛ jumɛn bɔn tiɲɛna n t'o dɔn k'an b'u fo n kɔrɔkɛ e ni ce baasi t'i la n bɛ ɲininka n'i gɛnna n b'a fɛ ka hôtesse ka ampoule chargeable kurabɔlen nin ko bi bɛɛ ye nin ko bɛ ne ye a ko bi ye siga foyi t'a la n bɛna d'i ma sisan siga foyi t'a la cɛ dɔ b'an bolo a miniji ka ca n'a koliji o cɛ jumɛn ye cɛ a miniji de ka ca n'a koliji a miniji ka ca koliji ye kosɛbɛ bon ne kɔni y'o kɛ ɲɔgɔmɛ a ɲamɛ bɛ ji min kosɛbɛ mais o t'anw ka jaabi ye Ala ka si di ha merci merci ɲininkali wɛrɛ n kɔrɔ e ni ce baasi t'i la n ko n b'i ɲininka douane don gɛlɛya t'a la o n b'a fɛ ka nɔgɔya de nin ne ye hôtesse ka ampoule chargeable kurabɔlen yeelen ka bon a si ka ca n b'a fɛ k'a d'i ma i k'a kɛ soma sama ye n'i gɛnna o ka di ye o ka di n ye e labɛn bɛ n labɛnnen nin ye fɛn dɔ de ye a b'an ka du kɔnɔ maa ka jate t'a kan maa mago t'a la mais n'ale tɛ du tɛ yen
o fɛ jumɛn a bɛ du kɔnɔ maa si ka mɔgɔ t'a la wa maa si ka jate t'a kan mais n'ale fɛn in tɛ du tɛ yen n'o fɛn tɛ du tɛ yen ayi moto kɛrɛfɛ e b'i miiri i miiri n kɔrɔ i miiri non n kɔrɔkɛ détail ba tɛ yen n b'i ɲininka dɔrɔn i dɔɔnin don o kɔrɔ b'a jira k'i kana siran tiɲɛ tɛ ou bien ni kumana kosɛbɛ a bɛ b'i kɔnɔ de a bɛ bɔ ma min an ka taa dɔrɔn Musa a tuma banna n bɛna o test kan pour chargeable in de d'i ma n'i gagné o ka di ɲɛ b'a la an ka taa cɛ dɔ don a miniji ka ca n'a koliji o cɛ jumɛn e fana an bɛ question minɛ e taara yɛlɛma Musa mais question ye kelen de o nin ye cɛ dɔ de ye a bɛ min fo k'a sa n'a a bɛ min o ka ca n'a bɛ min kɛ ka ko n t'o dɔn e ka taa n kɔrɔkɛ i ni ce baasi t'i la n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gagnéna n bɛna o test kan pour chargeable de d'i ma i bɛ taa n'a ye o ka di ye ko nin ye denbaya dɔ ye n'u bɛɛ bɛ du kelen kɔnɔ bɛɛ bɛ wele toit kelen na nka ni bɛɛ bɔra u bɛɛ bɛ yɔrɔ bɛɛ kɔni b'a dɔn jamu an ka kɛ san tɛ jaralakaw ka du ye yɔrɔ bɛɛ ni toit dɔn bɛɛ ni jamu dɔn yɔrɔ mais ni bɛɛ bɔra bɛɛ n'a damana toit k'u to du kɔnɔ u bɛɛ toit kelen nka ni bɔli n'u bɛɛ la bɛɛ ni tɔgɔ don o balimaya jumɛn ye balimaya duman ye o balimaya duman o tuma ala k'an taw diya o tɛ e ka taa n kɔrɔ e ni ce an b'an cɛ baasi t'i la i dɔɔnin don n b'a fɛ ka o test kan pour chargeable d'i ma n'i gagné i bɛ taa n'a ye o ka di ye a ka di n ye fɛn dɔ don a b'an ka du kɔnɔ maa si ka jate t'a kan nka n'ale tɛ du tɛ yen dɛ o ye fɛn jumɛn cɛkɔrɔba cɛkɔrɔba dula cɛkɔrɔba ɲuman mɔgɔw tɛ ɲinɛ a kɔ nka cɛkɔrɔba ɲuman mana fɛn ɲuman dilan hali n'a t'a la fɛnw bɛ ɲɛ a kɔfɛ tiɲɛ tɛ awɔ cɛkɔrɔba tɛ cɛw ala ka si di merci n kɔrɔkɛ e ni ce baasi t'i la i dɔɔnin don kana siran dɛ n bɛ ɲininka n'i gagnéna n b'a fɛ ka o test kan pour chargeable d'i ma i bɛ taa n'a ye o ka di ye cɛ dɔ don a miniji o ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn de ye ni cɛ in kɛmɛ k'an kamana gan a miniji ka ca n'a koliji cɛ jumɛn don o tɛ dugukolo yan dugukolo wa o tɛ o i bɛ dɔ wɛrɛ fɔ wa ayi tuma ala ka siw di n kɔrɔ i ni ce tuguni n b'i ɲininka n'i gagnéna n b'a fɛ ka o test kan pour chargeable d'i ma n bɛna nɔgɔman de d'i ma jamana 5 fɔ n ye diɲɛ kɔnɔ min bɛ daminɛ ala i b'a teliya Amérique o t'a la o ye continent ye e ka taa kɛrɛfɛ ayi a banna Abidjan tɛ dugu ye Abidjan tɛ jamana ye n ko Abidjan ye dugu de ye Abidjan t'a la o i sigi kɛrɛfɛ n kɔrɔ i ni ce baasi t'i la i dɔɔnin don n b'i ɲininka n'i gagnéna n b'a o test kan pour chargeable d'i ma i bɛ taa n'a ye o ka di ye n ko cɛ dɔ b'an bolo min miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn ye nin ye cɛ dɔ de ye a miniji ka ca n'a koliji tiɲɛ na non ne t'o dɔn o tuma k'an bɛn merci merci beaucoup n kɔrɔ e ni ce baasi t'i la i dɔɔnin don n b'i ɲininka n'i gagnéna n b'a fɛ ka o test kan pour chargeable kurabɔlen d'i ma i ka taa n'a ye o ka di ye e labɛn bɛ n ko nin ye cɛ dɔ de ye a miniji ka ca n'a koliji o cɛ jumɛn ye a miniji ka ca n'a koliji o bɛ sɔn ka su i dɔgɔnin ka dɔɔnin n kɔrɔkɛ o bɛ cu i kan n cunna ka dɔɔnin o tuma k'an bɛn cɛba ala ka siw di merci beaucoup n kɔrɔ e ni ce baasi t'i la i dɔɔnin don n b'i ɲininka n'i gagnéna nin de ye o test kan pour chargeable kurabɔlen yeelen ka bɔ a si ka ca n bɛn'o de d'i ma i ka taa n'a ye o ka di ye o ka di n ye nin ye cɛ dɔ ye a miniji ka ca n'a koliji ye cɛ jumɛn don o ye gulɔminɛ ye gulɔminɛ awɔ gulɔminɛ bɛ gulɔ min min a tɛ se k'o kɛ ka nin ye cɛ a gagnéna koyi wa cɛ y'a ka fɛn minɛ koyi
Chuka Ngoro Eriche Ganche. Bashi foiti la Bashi foiti. Ini douani bi nyana nyaro srante Sranfoiti. Ninde otesi kan pour chargeable croiboli yele ka bo ashikacha kura matika menene bitui mino de dima ni gaina Awaw. okadi Akadini. ni fendoy abanga du kono maka jateta ka menale te douti o fejme abi du kono ma shika jateta ka ngana le te douti de Chana to fendo. ma kamufu chuka ngoroke eniche Awanti. bashitila idwani dombi nyini gani gaina mba fe ka otesi kan pour chargeable croiboli dima ni gaina okadi Awakadini. e labembe Ouais. ni fendoy abanga du kono maka jateta ka menale te douti o fejme Fenado. abanga du kono maka jate foita ka menate douti Odutigi. a dutigi ya dutigi te hali ni dutigi te dubita chuka ngoroke iniche Banti. bashitila Bashi foiti. mbi nyini ga ni gaina mba fe ka otesi kan pour chargeable dima min yele ka bo ashikacha ibi ninja doa ni kuranti kala menene bitui mino de dima okadi Aw. jamana duru foye nye economy mi damna ala batilia Jamana tu. kamu fo chuka ngoro iniche Aba. taribachila Bashi foiti. iga demaya Ubawi. mbi nyini ga douani do ni gaina ni ne otesi kan pour chargeable croiboli mino de dima ni gaina Aw. okadi Okare. e labembe Labarero. ngoni fendo abanga du kono maka jateta ka menale te douter o fejme Echa. Ando ya Quran. courant kabi courant mana mo tede chuka ngoro ke iniche Avanti. tari bashi foiti Bashi foiti na. idwani do ni gaina Awo. mba fe ka otesi kan pour chargeable croiboli dima min yele ka bo ashikacha okadi Okanye go jugunya soro. ngo fendo banga du kono Awo. made ka jateta ka menale feinte douter o de fejme O ene bolo seno de. la seno jme Ina fo mo seno was. seno tiedu igaina igam pour chargeable mine merci beaucoup merci chuka makoro eniche Ba bashitila malatanu. o tesi kam pour chargeable croiboli mina dima ibi che duru to fo nyimi mi damna ala ba teli bismillah Amadou. kele Amadou. fila Abibou. saba Alassane. nani abanaw ijolaw Majore. ibi sega katugu Lisira tu. kana jo ola de Ti jola de. atuma bismillah Abu. kele Alassane. fila Amadou. saba Abdou. nani Atu. atu we mzoe Obe chedo yo. atu che Chebe de. voilà ka shudi merci beaucoup merci chuka ngoro Assalamu alaikum. teriche Awanti. bashitila Bashi foiti na. idwani do mina nyingali tengi kuna ni gaina mi otesi kan pour chargeable croiboli dima ka tanai Winya. Winya. ibi ninja do Aya non kan ko. ni courant tigala menene bitu mina dima jamana duru fo nye economy mi damna ala jamana duru Ameriki. kele ameriki ameriki Ameriki. ego ameriki de Awo. o talaw e kata krefe chuka ngoroke eniche Manje. bashitila Bashi foiti. mbi nyini ga douani do ni gaina mba fe ka otesi ka pour chargeable croiboli mino de dima ni gaina ibitana Awo be jan ko jugu. kadi ko swe Ko jugu. aywa nyingali mi mambulo mi ngeme kan kamana go angoni e chedoy aminiji ka chana kuliji o chejme Bo chana to do. to kamufu chuka ngoro ke iniche Awanti. nyaro bashitila Bashi foiti. mba fe ka otesi kan pour chargeable croiboli de dima ikatana ikasu ngi suma sama kumbo tiete
i bɛ cɛ 5 de tɔgɔ fɔ n ye min bɛ daminɛ a la i b'a teliya bisimila. Cɛ 5. Abdoulaye. 1 Ali. fila a banna o y'i jɔlen o tuma k'an bɛn merci beaucoup merci nin y'o Chuka Ngoro i siran bɛ de ya ayi ne siran tɛ n'i douane don min ɲininka n'i gɛnna n bɛna hôtesse ka yelen de d'i ma nin ye ampoule kura bɔlen de nin ja i b'a dɔn wa ayi nɔ da ja dɔn ni courant tigɛla yelen bɛ to yen ka so a mɛnɛnen bɛ to yen n bɛn'o de d'i ma o ka ɲi ɲɛ dɔn o ka ɲi kosɛbɛ i bɛ muso 5 tɔgɔ fɔ n ye min bɛ daminɛ a la bisimila. Aminata. Abana 1 Asetu. Fila. Aishata. Saba. Abana. Bintu t'a la o ye ka taa kɛrɛfɛ. Chuka Ngoro e ni ce. Alhamdulillah. Baasi t'i la. Kana siran n'a ye douane don i y'a mɛn. Awɔ. N b'a fɛ ka hôtesse ka ampoule chargeable kura de d'i ma n'i ye nin don i ka so. I b'a dɔn ko nin ka ɲi kosɛbɛ. Awɔ. I bɛ cɛ 5 tɔgɔ fɔ n ye min bɛ daminɛ a la bisimila. Cɛ 5. Abdoulaye. 1 Haruna. Fila. Abdoulaye. Abdoulaye y'o fɔ sa Saba. Y'o fɔ. I y'o fɔ o. Awɔ. Saba. A banna. O tuma t'i miiri merci beaucoup. Chuka Ngoro e ni ce. Awɔ n ce. Baasi ko nin t'i la. Baasi foyi tɛ. Hôtesse ka ampoule filɛ. A yelen ka bon a si ka ca n bɛna d'i ma n'i gɛnna o ka di ye. O ka di n ye kosɛbɛ. Cɛ 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya. Cɛ 5 mun tɔgɔ bɛ daminɛ a la. Kosɛbɛ. Amadu. 1 a banna. Amadu. Amadu fɔ sa o nin kɔni y'a bannen sa o. Amadu siyɛn 4 yan. Merci non a banna. Chuka Ngorokɛ e ni ce. Baasi t'i la. I douane don n b'i ɲininka n'i gɛnna n b'a fɛ ka hôtesse ka ampoule chargeable kura bɔlen d'i ma n'i gɛnna o ka di ye. Awɔ ka di n ye. E labɛn bɛ. Nin ye fɛn dɔ ye a b'an ka du kɔnɔ maa ka jate t'a kan mais n'ale tɛ du tɛ yen o ye fɛn jumɛn ye. Fɛn dɔ don. A b'an ka du kɔnɔ maa ka jate foyi t'a kan mais n'a tɛ du tɛ yen. O ye dutigi ye. A dutigi ya. Dutigi tɛ. Hali ni dutigi tɛ du bɛ taa. Chuka Sherifula TV filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an filɛbaw an kanubaw an minnu bɛ yen kabi yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli waleɲuman dɔn ani barikada an bɛ o ta k'o di filɛbaw ni kanuba bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini Ala fɛ Ala ka nɛɛma ka hinɛ a ka basigi Ala k'o d'a ma karamɔgɔ Fanɛ bi ye le 7 avril 2026 o tuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ lajɛlen ye. Ni y'an ka émission ta ko 2nan kɛnɛ an y'a fɔ aw ye ɲininkali minnu tun b'an bolo an bɛ o jaabi dili kɛnɛ kan. An ka jaabi dɔ bɛ yen o jaabila an ka nin émission in na o jaabi tɛ dɔwɛrɛ an ko nin ye cɛ dɔ de ye a miniji ka ca n'a koliji ye o ye cɛ jumɛn ye o jaabila o ye gulɔmina de ye gulɔmina bɛ min n'a tun b'o kɛ k'a ko a ta tun bɛ kɛ jɛya da ye o tumana gulɔmina bɛ min a t'o kɛ k'a ko gulɔmina miniji de ka ca ka tɛmɛ a koliji kan jaabi min dilanma o la o y'o de ye karamɔgɔ Fanɛ an bɛ hôtesse ka butiki belebeleba den na min filɛ immeuble Nimagala dugu ma coyi an y'a fɔ aw ye an bɛ waati min na i ko sisan k'a daminɛ panneau a kumaba fara fitinin kan humidificateur chargeable humidificateur minnu bɛ suma a kumaba fara fitinin kan minnu bɛ hali ni courant tigɛla u bɛ se ka heure 12 kɛ k'i lafiya a ventilateur lama a humidificateur lama ka taa se lampadaire ma minnu bɛ gulon siradaw la minnu bɛ minɛtigɛw la minnu bɛ mɛnɛ u yɛrɛ ma su ma ko dugu ma jɛ u bɛ sa u yɛrɛ ma a modèle bɛɛ bɛ yan fo ka taa se batterie lithium batterie qualité bɛɛ a fitinin fara kumaba kan hôtesse ka butiki belebeleba min filɛ immeuble Nimagala dugu ma coyi an bɛ yen an y'a fɔ aw ye o dabanaani kelen na butiki wɛrɛ bɛ yen o bɛ immeuble Turela la o dabanaani kelen na yanni i ka se Monturuba ma butiki wɛrɛ bɛ yen o dabanaani kelen na Imamu Bala Kale ka carré butiki 2 bɛ yen n'i taara Dibidani fana na butiki wɛrɛ bɛ yen Moribabugukaw fana fɛ yen butiki wɛrɛ bɛ yen Golonina butiki wɛrɛ bɛ yen nin bɛɛ ye hôtesses ye marque hôtesses u sɔngɔ ka nɔgɔ u da ka nɔgɔ wa u si ka ca tuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an n'u ka sugu ja ka garisɛgɛ ɲuman di an n'u ma n'Ala sɔnna waati wɛrɛ anw ni ɲininkali kuraw bɛ na tuguni ni Ala ka jɛ karamɔgɔ Fanɛ ni ce Ala ka waati wɛrɛ jira an na wassalam merci beaucoup.
Chuka!